balima bamanan kameno mali kono ani mali ko kan foli ni wale mando be kata aw bela jele ma fo yan fo aw sigoro la aw bisimila ka bi dogo kibaru sorale on kene ka mi mina wala wala li chama ke aw yi mali kibaru yaw ani jien fan were kibaru yaw la jakulu min sigilendo senka ni akachaw benendo kuna foni soro sira wo kunga ko nyana bolima no kwa ma ko autorité de la communication oluye kene do sigi senka kene mika wiye kibaru ya daka fo kwatena na jien tuguni femye jabarani so nani kuna lajeni ka olu yaka yamaria uduma ugatemeni ukabara wiye akachogola anga jien ngo sorale unaje autorité de la communication kani jabi boy a jabi bobi na kenyere jabarani so de kufo folo wa kenyere jabarani so munun kodo oye munu daga yoro benendo bamako faba kono olu bela jele ni utaku fara nyonka abese bisaba ani nanima o kenyere jabarani so nunu olu kelengili na bela jele mina lajeni ka jatemine wa olu chema yamario bina di munu mafolo olu ka temenu ka bara e sharia kono obena ke jabarani so nani o nani chema jabarani so commercial saba ani kele minti commerciali bon télévision so nani kunte dore ateyina fo ka foko placité ka yamaria di bela jelema ote bara bela jelembe ke hukumu do kono bara bela jelembe ke sharia do kono o sharia de ba wajibiya wala sa ni abu fe ka yamaria di télévision soma o ka soro folo ma mimbe aka jani akuma kanta ka lase distributeur uma o tigi ka sabatia abe fo mako diffuseur mais bi mali kono diffuseur yamaria lente ka teme kelenka kelen mimbe o SMTD capacité mimbe o distributeur kelen na o nani de atse ka teme aseka donc nanwa me yamaria di ka teme nani kan ambe bara fude ke walma ambe bara tienen ke kenyere jabarani so ka jekulu association malienne de télévision libre amatel sigi min kera oni jekulu ni nyonche jekulu mi ni kenyere jabarani so mo beta u ka papier u nyini olufe nu kwa ma ko commission d'appel à candidature sigi min kera olu ni nyonche jouer kalo kileta ani wolonfla o fura ko sebe commission d'appel à candidature ma nyama fe kenyere jabarani so nani mununi olu bina sugandi haute autorité de la communication fe wala sa akobela jelenka sega ke danaya ani jeleya kononana u kelendo ka wele bla bara nyedona ngana udema olu kana usugandili ke jabi mi mana bo olu ka sugandili kononana haute autorité de la communication olu bi soraka labana ni ko ta ko dum bala ka sorako kibaria udaklo kan bara jabili an tise ka fenfo la parce que un jekulu do le wole ni oye expert jekulu ye oye ma formulale wu minnu be a bara donc kosobe olu de bina siga kan sini bon ni olu ye wati min boloda ka fo ku bi se ka tla bara la o konnana on a tla bara la o konnana mais an ta gwan ko an te fe ka go fana para wala sa o kana fo aya gwan ko pour amase ka bara ka keto la u ba ke ka beni usagonu dungoye nu tla tmamna ambe jabi jenendi mo mani ala taala sonama yamaria bena di kenyere jabarani so nani munuma ugase kuga programu bela jelen labo alabo chugo nyumana ani sanga munun kadi uye ku ka bara bela jelenke ukononana haute autorité de la ya jira kafo ku be na barake chuga bela jelenka wala sa yamaria ka se ka di dore uma olu fana ka se ka temeni u ka bara wi ake chugula ama olodonia kafo bara nyedona ngana mununi olu be na bla sugantili baraina olu be na baraina ndo arabadon nga femi be talike a jabi u bela jelen boli kunka do ma fo o la folo Bamako sigida nyamaya so kala jereta ko sabana o bara ununduna Bamako meriba konna na mo chama bora kana sigida woro kelingli na bela jelen kono kana sigin keneka dasira femima we musaka kude bara mununi ulubina buluda Bamako kono nana anga je angu sorole unaje walasa ka do san ba flantani wolonfla bara minu kun bolo dalen do Bamako meri ba fe u sera ka kewa minu ma se ka ke moyu bali walasa ulu ka se ka sabati ani san ba flantani sheki nata o musaka o fesefeseliu nabu fo mako budget 2018 nunu ne babuye minu ni da magaru la Bamako meri ba ka ni sigi ko sabana e nabu fo mako 3e conseil du district de Bamako kalo saba wo kalo saba walasa ka do bara minu bolo dara ani dabali ni fere minu kan ga se ka tige walasa o bara ko folo ga se ka sabati collectivité sigida la kalo saba ame ñogoy doké pour que ani population ani conseil anga don population ya illumina amba la janye minke est-ce que bolikawa ama sega minke am seko ke chogodi odi hukumu konna la so ngarena ame conseil budgétaire yemi ni sanka nga yelema sankura nata musaka munu kanga soro sankono anka nga juli soro sankono anka nga juli dépenser sankono ni yae anya fanye geleo soro nyina budget et l'exécution wa musaka ko la sugu jenna taxi sara o gelera donda ni bodala gelea chama dona kono donc so ngarena
an nana lajɛ san wɛrɛ musakaw bɛna dilan cogo di an ye gɛlɛya minnu sɔrɔ ɲina an bɛ se k'olu corriger cogo di san wɛrɛ ta la o de kɔnɔna la an ye ɲɔgɔn ye sɔgɔmada na an y'aw wele a kana an dɛmɛ baara la parce que n b'a fɔ aw ɲɛna tuma bɛɛ an kelen tɛ se ka baara in kɛ ni an mana an ka kuma ɲɔgɔn fɛ a ka mɔgɔw ladɔnniya ka mɔgɔw sensibiliser k'an bolo di ɲɔgɔn ma baara bɛ gɛlɛya or n'an bolo di ɲɔgɔn ma baara in bɛna nɔgɔya an ma. san 2018 baara hukumu na Bamako meriba y'a yira k'a fɔ u mako bɛ nafolo hakɛ min na walasa ka se ka baara bolodalenw kɛ o bɛ ti jɔ sefa wari miliyari 42 ani miliyɔn 900 ana buruburu n'i y'o nafolo kofɔlen ta k'a lajɛ baara minnu kan ka se ka kɛ ani jamana yɛrɛ ka cakɛda n'o ye meriba yɛrɛ ye a kan ka se ka min sɔrɔ ka bila jufa kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen faralen bɛ nin kan walasa baara minnu bolodalen don minnu bɛ sen na olu ka se ka laban minnu yɛrɛ fɛnɛ kɛra ka s'a dan na olu ka se ka sabati kɛrɛnkɛrɛnnenya ma sirabadilaw b'o la yɔrɔ saniyali kɛnɛya ani lakana baaraw o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw k'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo min na n'o b'a fɔ ma ko mois de la solidarité et de lutte contre l'exclusion commune 3 kɔnɔ olu ye Adama Sangare kɛ u ka denfa ye n'a bɛ fɔ ma ko parrain o hukumu na an ka lujuratɔ minnu bɛ yen n'u ye bobow ye mairie ye 100,000 di olu ma ka se k'u dɛmɛ nin hukumu in na commune 3 mairie yɛrɛ fɛnɛ a ye miliyɔn 2 k'o d'u ma yaasa u ka se ka baara kɛ n'o ye. an bɛ Ala fo k'Ala barikada an bɛ kalo min kɔnɔ nin ye Ala y'a jira an minnu na an bɛ Ala barikada parce que kalo barikaman don a kalo in a bɛ fɔ de ɲɔgɔn dɛmɛ kalo don a kɔrɔ ye mun ye gɛlɛya bɛ mɔgɔ minnu kan a bɛ se ka kɛ denmisɛnnin a bɛ se ka kɛ mɔgɔkɔrɔba ye a bɛ se ka kɛ mɔgɔ kɛnɛma ye hali a bɛ se ka kɛ banabaatɔ hali a bɛ se ka kɛ mɔgɔ kɛnɛma min bɛ gɛlɛya kɔnɔ sɔgɔmada in na an balima dɔw bɛ yen a n'an ka denmisɛnninw olu tɛ se ka kuma u tɛ kuma mɛn u ka fɛn bɛɛ bɛ kɛ ni geste de ye an n'u bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ a mɛnna mais école ta in na comme mois in nin kalo in ani école ta donna ɲɔgɔn na u ka denmisɛnnin dɔw bɛ yen olu ka inscription ko gɛlɛyara donc u nana fɔ an ɲɛna an ye 100,000 sɔrɔ k'a d'u ma pour que denmisɛnninw ka école ko ka se ka taa ɲɛ o kɔfɛ commune 3 ye an kɛ kalo in denfa ye commune 3 kɔnɔ an ye miliyɔn 2 sɔrɔ k'a di commune 3 ma gɛlɛya bɛ mɔgɔ minnu kan commune na u ka taa d'olu ma a bɛ se ka kɛ denmisɛnnin ye a bɛ se ka kɛ mɔgɔkɔrɔba ye walasa u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ ŋaniya yira don. Ni baara min filɛ nin ye n'o ye 3e session du conseil de district ye a bɛ to sen na fɔ ka taa se alamisa ma n'o ye octobre kalo tile 19 ye. Octobre kalo kadara kɔnɔna na an karamɔgɔba Seydi Sherif Usman Madani Haidara ni ale de ye kalo in denfaba ye a ye dɛmɛ ɲɔgɔnya walita ka ɲɛsin muso cɛsabagatɔw ani yatimɛdenw ma ni balofɛn caman dili u ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ o dili kɛnɛ a sigira sen kan Bangɔni Janginɛbugu la an k'o lajɛ. Ni dɛmɛ wasalen a taala ka ɲɛsin maa 200 ma mun ye muso cɛsabagatɔ 100 ani yatimaden 100 nunu maa 200 kelen-kelenna bɛɛ ye malobɔrɔ 1 tulu litiri 5 nɔnɔ carton 2 ani waa 5 dɛmɛ de sɔrɔ ni kɛnɛ in kan dɛmɛ min ni a musaka bɛ bɛn sefa wari miliyɔn 12 ma. Nin kɔni nin ye koba y'an bolo nin ye an nisɔndiya parce que taamasiyɛn mun b'a la a b'a yira k'a fɔ karamɔgɔ ka baara a bɛ ka dɔn dɔɔni parce que a ye baara in daminɛ a bɛ san 30 kɔ la ni hakilina kelenw de b'a bolo mais an yɛrɛ ka faamu bɛɛ la an b'a ye k'a fɔ ale faamuyalen tɛ mɔgɔw fɛ kosɛbɛ mais ni nin wale ninnu nana an b'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la faamuya bɛ ka na mɔgɔw bɛ ka karamɔgɔ dɔn halisa bilen hali n'u m'a dɔn ka s'a dan na an b'a ye k'a fɔ a commencera ka dɔn. O la bi an nisɔndiyalen don nin kɛnɛba in kan kɛnɛ min ye ɲɔgɔn dɛmɛ kɛnɛ ye ani ka fantanw dɛsɛbagatɔw ka se k'o dɛmɛ jamana ye nin kalo in de ta ko mois de la solidarité n'o ye mois d'octobre ye a san 23 nin ye a 23e édition de o ye o bonya di karamɔgɔ ma k'ale kɛ o parrain o la an b'o kɛnɛ de kan. Jamana ɲɛmaw ladalako ani diinɛko ɲɛma minnu kun bɛ kɛnɛ kan olu foli ani waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin silamaya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ka nin waleɲumanya nin kan o tɛmɛlen kɔ o y'a ɲini jamana setigiw fɛ u k'u hakili to dɛsɛbagatɔw la kɛrɛnkɛrɛnya ma nin kalo in kɔnɔna na. Alhamdulillah an nisɔndiyalen don kosɛbɛ sabula ala kira mɔden o mana kira ka baara ladege o ye anw ma wasolaba de donc ale ka nin baara in o ye diinɛ lasela bɛɛ lajɛlen ka kunnawolo ye. Aidara ka nin baara in anw sigilen don n'a ye sabula Aidara nin na su ani tile waati bɛɛ lajɛlen gouvernement ka choisi k'a kɛ mois de solidarité parrain ye anw b'a fɔ yɛrɛ o sumayara sabula Mali kora bi dɛmɛ sira kan
fandanya kɛlɛli sira kan hinɛ ɲɔgɔnya sira kan Aidara a b'a seko kɛ o la. Ni nin kɛra diinɛ ɲɛmɔgɔ ye a kɔrɔ de ye ko kumana ko diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ fana k'a ka solidarité yira bɛɛ seko ye min ye hali ni m'a fara ɲɔgɔn ka taa n'a ye yɔrɔ la i ka du kɔnɔna na i sigida la fanda minnu bɛ yen dɛsɛbaatɔ minnu bɛ yen leaderw bɛɛ lajɛlen ka lajɛ u ka misiriw kɔnɔ zawiyaw kɔnɔ u ka mɔgɔw sensibiliser sɔrɔbaatɔw ka sensibiliser walasa olu k'u ka solidarité manifester u sigiyɔrɔ la n'o kɛra o kumana ni kalo in bin ba kuma min na fandanw ni misikinɛw ni yatimɛdenw ni filiyabaatɔmusow olu ɲɛji bi cɛ. Ni dɛmɛ ta la ka ɲɛsin maa minnu ma olu y'a jira ko dan tɛ o ka nisɔndiya la. Ma foyi tɛ n da ni n ko n bɛ kuma n bɛ kasi de n bɛ dugawu de kɛ sijan kɛ n'an labanko ɲuman Ala ka di an karamɔgɔkɛ in ma. An b'an karamɔgɔ fo Usman Mara Aidara an t'a sara sɔrɔ a ye mun ka ɲi Ala k'a n'a dɛmɛ Ala k'a mɛn an kɔrɔ. Nin ye dɛmɛ wasalen ye mun bɛ dɛsɛbagatɔw jigi tugu ni ɲɔgɔn dɛmɛ kalo in kɔnɔna na. ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo o hukumu kɔnɔna na silamɛya dɛmɛtɔ ansari tɔnden minnu bɛ Kayi marabolo kɔnɔna na olu ye don ta k'o kɛ joli don ye ka laban ni ka kɛnɛ wɛrɛ sigi sen kan k'o kɛ balofɛnw caman dili ye dɛsɛbagatɔw ma an ka ɲɛjɔ sɔrɔlenw na. San kalo 10 sugandira an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'o kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo ye. O togo la a kelen don bɔda ye ɲɔgɔn dɛmɛ sira kan ka ɲɛsin mɔgɔ caman ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ minnu mago bɛ dɛmɛ la. Ɲinan san denfaya n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ta ko 23nan kɛnɛ ye an fa ani an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madan Haidara sugandira jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ni ka o denfaya bonya d'a ma. O de sira kan silamɛya dɛmɛtɔ Ansardine section min bɛ Kayi a ma sɔn ka to kɔ walasa k'u jɔyɔrɔ yira u se bɛɛ lajɛlen na u ye jelidiba dɔ labɛn Kayi kɛnɛyasoba la n'o ye Alfuseni Dawu ye walasa ka se ka mɔgɔw ni kisi. Nafa b'a la ka da kan ani Ansardine Kayi anu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ne y'o sɔrɔ sen kan yan. Joli poche kɛmɛ o kɛmɛ n'a dira i b'a sɔrɔ Ansardine ta ye 75 ɲɔgɔnya la donc o ye a nafa fɔlɔ ye nin b'a yira diɲɛ bɛɛ la en tout cas surtout Mali Kayi la ka fɔ dɛmɛ bɛ se ka kɛ an yɛrɛ damaw fɛ Ansardine y'o misali di fɔ ni mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan joliko problème min bɛ Mali kɔnɔna na a bɛ se ka résoudre a bɛ ka kɛnɛya sabati déjà tamake foyi t'o la. Kayi mairie ka fɔ la a y'a yira k'a fɔ ni waleya ɲuman min kelen filɛ nin ye Kayi section Ansardine fɛ an fa ani an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madan Haidara ka denfaya kadara kɔnɔ jɔyɔrɔ fosi to olu la fɔ n'a kɛra k'u dɛmɛ nin waleya ɲuman in na sabula jeli tɛ se ka falen ni fɛn fosi fɔ n'a kɛra ni joli yɛrɛ ye ka sɔrɔ dun sanga ani wagati mago de bɛ jɔ joli la an ka kɛnɛyasow la. An karamɔgɔ y'an kalan an kana joli bɔn an kana mɔgɔw faga diinɛ tɔgɔ la ni se b'an ye se tɛ minnu ye an k'u dɛmɛ wa an y'a ye ale yɛrɛ b'o baara de la san kalo 12 an balima minnu kɛra réfugiés ye n'u bɔra ka taa Mauritanie n'u taara Niger n'u dɔw bɔra ka taa dugu wɛrɛw la ka kuma an fɛ 100 ani 18 ka taa k'a di réfugiés ma Maliens. Ansar yɛrɛ bɛ joli di ka sɔrɔ hali mois de la solidarité tɛ par exemple hali ne yɛrɛ denmuso dɔ bɛ joli dɛsɛ kun y'a minɛ an sɛgɛnna an ma joli sɔrɔ mɔgɔw ko k'an ka taa Ansar mɔgɔw fɛ yen k'olu bɛ joli di donc n'u ye joli di in kɛ a ka ɲi a diyara n y'a bɛn n'a ma. Joli hakɛ min sera ka fara ɲɔgɔn kan sɔgɔmada kelen Kayi section Ansardine fɛ o bɛ t'i jɔ joli poche 200 ma. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ nin tile kelen min sugandilen filɛ ka ɲɛsin jelidi ma Kayi a ma dan o dɔrɔn ma a kɛnɛ sankɔrɔ tara kokura ni dɛmɛ donni ye ka ɲɛsin muso cɛsabagatɔw ma ani lɔnjuratɔw o min musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 5,20 ani 20,000 ma. Mɔgɔ 200 olu de garizɛgɛ donna nin balo ninnu na u bɛɛ lajɛlen ye malo bɔrɛ kelen tulu 5 litiri bidon fo ka taa se sɛfan alvéolules ma. Depuis ni mois in kɛn tɛ karamɔgɔ kelen do dɛmɛ de bɛɛ lajɛlen maliyɛn bɛɛ ma ani africain bɛɛ et puis joli di fana ne bɛ n to Kayi an bɛ joli di raison wɛrɛ la mɔgɔw ma parce que ni banque de sang bɛ baara kɛ bi côté bon an ma da joli di dɔrɔn ma fana an bɛ tila an se ye mun ye fana malo ni tulu ni sɛfanw na an bɛn'o di yatimɛw ma ani minnu fana cɛ sara ma 2006 ani 2010 cɛ an ye mana ni 1,045 de di donc ka bɔ 2010 fana la ka na 2017 la an ye mana ni 2,027 de di. N'a fɔra ko bi hakiliw taara se o ma fo ka o ɲɛmɔgɔya dɔ ta k'a di an ka Sherif cɛ ma
n'o ye a Seyid Sharif Ousmane Madane Haidara n'o de fɔ kuma tɛmɛlenw na n ko ko dira a tigi ma ni mɔgɔ min bɛ Sharif Ousmane Madane Haidara dɔn san kalo 12 kɔnɔ a bɛ nin ɲɔgɔnna de la. Mɔgɔ minnu garizigɛ donna nin balo ninnu na u y'u ka nisɔndiya ani sewa yira kosɛbɛ nin kɛnɛ in kan ni ka tila ka dugawu don kɛ ka ɲɛsin an fa ma a kelen min filɛ nin ye ɲinan san octobre kalo den fa ye a kɛra olu ma hinɛ ani dususuma ye kosɛbɛ. Nisɔndiya min bɛ ne la nin ko in na ne kɔni tɛ se ka foyi fɔ ne bɛ bani de fɔ ka barikada bani min y'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ne bɛ Haidara fɔ ka barikada ka silamɛya fɔ ka barikada a ye nin min k'a diyara an bɛɛ ɲɛ. Parce que o y'a yira fɛn fɛn tɛ banna se tɛ minnu ɲɛ minnu denw ma bonya o b'a di olu de ma. Musolakaw ka kumatigi tɔgɔ la a y'a yira k'a fɔ olu y'a kanu ka kɛ misaliya ɲuman ye diɲɛ musolaka bɛɛ lajɛlen ma ni ka u jeli bɔ u yɛrɛ la ka kɛ ka niw kumabɔ sabula ɲɛnamaya dibaga o ye musolakaw ye ka tila ka o ɲɛnamaya lasago ko ɲuman o ye olu musolakaw jɔyɔrɔ ye nin denfaya in kadara kɔnɔ. Sida banakisɛtɔw ka jɛkuluba min b'an fɛ Mali jamana kɔnɔ yan nɔ octobre kalo ye o kadara kɔnɔna na olu ye dɛmɛɲɔgɔnya wale sɔrɔ ka bɔ Mali minisiriso yɔrɔ minisiriso min ni u ka cɛw bɛnnen don ɲɔgɔn dɛmɛ ma an ka jamana kɔnɔna na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ kan denfa kun bɛ yen nɔ ni o ye an karamɔgɔba Seyid Sharif Ousmane Madane Haidara ye. Malo, tulu, sukaro, nɔnɔ olu kɛra dɛmɛ ye min bɔra Mali minisiriso yɔrɔ minisiriso min ka baaraw bɛnnen don ɲɔgɔn dɛmɛ ma an ka jamana kɔnɔ ka ɲɛsin jɛkulu ma mɔgɔ minnu n'olu garijɛgɛ donna sida banakisɛ la o dɛmɛ in kɔfɛ dɛmɛ wɛrɛ kɛra ka ɲɛsin jɛkulu in ma dɛmɛ min ni o bɔra jɛkulu wɛrɛ yɔrɔ ni o ye association des frères unis ye jɛkulu min n'a bɛ dɔgɔnɔw bozow ani kɔrɔbɔrɔw fara ɲɔgɔn kan olu ye dɛmɛ kɛ sidatɔw ka jɛkulu ye ni ekɔlidenminɛnw caman dili ye minnu musaka bɛ t'u jɔ fo sefa wari 40,000 na nin dɛmɛ ɲɔgɔnya in a kɛ kuma bɛnna kosɛbɛ jango an bɛ walanta waati minnu na comme ni kalo an bɛ nin kalo minnu ye kalo de don dɛmɛ kalo de don ka hinɛ ɲɔgɔn na kalo de don donc o de kama an ko an bɛ bɔ bi ka k'a ye ani biki k'a di denmisɛnninw ma denmisɛnninw sida b'u la k'a yira o denmisɛnninw u kelen tɛ an hakili b'u la an ka dɛmɛ bɛ taa olu fɛ walasa k'a yira ulu fana kan ka taa kalan kɛ ulu fana kan ka taa dɔnniya ɲini. Sida banakisɛtɔ ninnu ka nin jɛkulu in u ye foli kɛ ka ɲɛsin Mali minisiriso ma min ka ca bɛnnen bɛ hadamadenya ɲɔgɔn dɛmɛw ma ka labanna ka laɲinigɛlɛnw kɛ ka ɲɛsin Seyid Sharif Ousmane Madane Haidara ma k'a ka dɔ fara a ka cɛsiriw kan ka dɛmɛɲɔgɔnya walew caman ta ka ɲɛsin olu ma walasa gɛlɛya ni degun minnu b'u kan o bɛ se ka wuli cogoya minnu na. Ka foli kɛ Mali gouvernement ye ka foli kɛ mois de la solidarité min kɛra parrain ye n'o ye Sharif Haidara ye an bɛ foli k'a ye a n'a kɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɛn in dira cogo min na a bɛ kɛ u b'a sɔrɔ fɛnɛ mɔgɔ si tɛ a tɛ tɛmɛ mɔgɔ si kan. Mali minisiriso min ka ca bɛnnen bɛ hadamadenya ɲɔgɔn dɛmɛw ma olu ye hakilisigi di sidabagatɔw ma k'a fɔ u ka kɔkɔrɔma dɔnni wale b'u ye. Donc an bɛ foli kɛ an ka parrain national ye n'o ye Seyid Sharif Ousmane Madane Haidara ye an ye wele s'a ma bi ko nin jɛkulu mɔgɔw bɛ fɛ u ɲɛ ka da kan a ka n'u ka kɛnɛ kan a nana ka na kɛnɛ in ɲɛnamaya ka tila ka na donbolo kɛ u ye k'o fara gouvernement ye donbolo min kɛ ka na ale yɛrɛ nana ta fara kan donc an b'a fɔ o la ka fɔ k'a ni ce ani ce a ye gouvernement ma ta gansan u y'a ye a ye jɔyɔrɔ min kɛ nin jamana in kɔnɔ ɲɔgɔn dɛmɛ ko la jɔyɔrɔ min b'a la jamana in kɔnɔ a dogolen tɛ mɔgɔ si la donc n'a nana bi ka na an fɛnɛ ka kɛnɛ ɲɛnamaya an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn fɛn o fɛn bɛ kɛ sababu ye min bɛ se k'u lafiya gouvernement hakili b'o la gouvernement b'i cɛsiri o la gouvernement kan ka jɔyɔrɔ o jɔyɔrɔ fa yaasa bana nin ka se ka ban pewu an ka jamana kɔnɔ yanni san 25 cɛ an b'o sira de kan wa ne dalen b'a la o baara o bɛ kɛ. Sereyalikanw ani chorégraphiw olu kɛra kɛnɛ in kan ni ka laban ka kɛnɛ in bɛɛ lajɛlen sankɔrɔta ni duwawu ye duwawu don min ni o kɛra an karamɔgɔ Haidara fɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ani kɛrɛfɛden kalo o den fa a y'a layidu ta k'a fɔ banabagatɔ ninnu ɲɛna k'a fɔ k'a bɛna sefa wari miliyɔn 1 ta k'a d'u ma k'o kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin u ma. An ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka fara octobre kalo den fa kan ni o ye an karamɔgɔba Seyid Sharif Ousmane Madane Haidara ye u wulila ka da ɲɔgɔn kan ka taa musokɔrɔba min ni o si ka kɔrɔ ni Bamakɔ bɛɛ lajɛlen ta ye k'a ja togo la ka taa bɔ a ka so an ka ɲɛjɔ o sɔrɔlenw na.
kalo ni kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli tako mugani zabana a bololacogow la waati dɔ dilen don maakɔrɔw mɔ taama bɛ kɛ ka bila minnu na an ka jamana kɔnɔ mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Ousmane Madana Haidara ale min ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ani kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo denba ye ɲina ani jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita bisimilala sigida 4 na commune Kati Bamakɔ lɔgɔlidenw bɔra ka gɛtɔrɔndaw bɛɛ lajɛlen minɛ. Mamena ni foliw kɛra jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ani Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Ousmane Madana Haidara y'u tile maakɔrɔ ka denbaya la se kɛra maa min mɔ an ka maakɔrɔw la o ye an ba Kajatugula ye walikelen an mɔmuso Kajatugula maa bɛ se k'a fɔ Bamakɔ district yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ jateminɛw y'a yira k'a fɔ ale de ka kɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen ye Kajatugula a si bɛ san 100 ani san 20 ani san 7 o n'a ɲɔgɔnna banati ye a la min bɛ se k'a degun maa bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi a ka kɛnɛ jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin a mɔ ni worow ye ani finiw fɔ ka taa se seli tapiw mɔ kɔlɔsi birifini taama bere ani sagajigi ni ka laban ka donbolo giriman fɛnɛ kɛ a ye o tɛmɛnen kɔfɛ a Seyida Sherif Ousmane Madana Haidara ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ni kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo denfa a fɛnɛ ye donbolo giriman kɛ ka ɲɛsin an ba Kajatugula mɔ jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ani Bamakɔ ɲɛnatigɛ ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Kajatugula i n'a si bɛ san 100 ani san 20 ani san 7 na maa bɛ se k'a fɔ mɔmuso ni mɔden ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛma ni maakɔrɔ y'o bolo da bawo jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita laadakɔrɔ min b'an ka jamana kɔnɔ n'o sinsinnen don maakɔrɔw bonyani kan a yɛrɛ sabatilen don o kan. N'an bɛ kumaw suit bi kuma tɛ n y'a fɔ kabini don min na an b'an ka parti sigi hali yanni o de cɛ kan depuis que n bɛ gouvernement ɲɛmɔgɔya la n ko maa o maa denmisɛn i fa n'i ba bonya t'i la n tɛ ala ɲini k'i don garisɛgɛ la n ko maakɔrɔba bonya fa bonya ba bonya ne b'a kɔrɔ dɔn ne ye n ba da ka n fa da k'u kun da n'u ka duwawu ye n ko ni n bɛ waso ni fɛn n bɛ waso n'o de ye n ko n sigiyɔrɔma bɛ se ka n sigiyɔrɔma cɛ su ani tile bolonkolonden kelen bɛ Ala subahanahu wa taala bolo n b'a dɔn n tɛ bin wali fa n b'a bonya wali ba n b'a bonya maa o maa ka kɔrɔ ni n b'i bonya bɛɛ b'a bɛn la n b'a fɔ bɛnkɛ tɔntɔn ou bien terimuso tanti tɛnɛ o tɛ politique baara ye o tɛ politique ko ye ne mɔna ten de n mɔna o de la ko dɔw bɛ yen an ka segin olu ma dɔɔni dɛ nka a b'anw yɛrɛ la anw bangebagaw i ma sira min yɛrɛ den na a tɛ tɛmɛ o fɛ dɛ a tɛ kun ne den sira ka maa dɔgɔya min ka kɔrɔ ni ye a tɛ kun i la donc o ye fɛnw de ye fɛn minnu ye Mali kɛ Mali ye Ala kana olu tila an na n'i y'a ye farafinna bɛɛ tun ɲɛsinnen bɛ an ma tubabuw y'an bonya ka siran an ɲɛ fɛn tɛ dɛ dɔwɛrɛ tɛ an tun b'an yɛrɛ dɔn maa min tɛ maakɔrɔ bonya maa min tɛ fa ni ba bonya i t'i yɛrɛ dɔn ko so dɔn ji dɔn yɛrɛ dɔn ka fisa n'a bɛɛ ye maa o maa tɛ a yɛrɛ dɔn Ala k'i kisi o ma o bɛ fɛn bɛɛ kɛ o ne ko fɛn dɔw bɛ yen n'a yɛ kɛ n tɛ mande tuguni o kuma na kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na o fɛn dɔw bɛ yen ni ne y'o kɛ nɛgɛjuru cɛmɔgɔ su bɛ wuli dɛ Fɔnfɔn Keyita bɛ wuli dɛ kangabakaw to bɛ na nin ye hɛrɛ de ye ani Ala m'an kurangoya ni toro min yer'i kun Ala kana o b'i kun dɛ ka segin ka na n ka seri kɛrɛfɛ ka an ka kɔɲɔ kuraya o ye Ala ka hɛrɛ dɔ ye dɛ san 127 alhamdulilayi rabbil alamin alhamdulilayi rabbil alamin alhamdulilayi rabbil alamin et vous la voyez elle est fraîche vigoureuse et o ye Ala ka hɛrɛ min ye
an ka walimɛ dɔw la ala ka n garisɛgɛ k'a segin a bɛna kɛ tuma o tuma ye ka na n sigi a kɔrɔ k'a ka dugawu sɔrɔ k'an ka kanu fɔ a ye aw denmisɛnninw to ti don la an b'o fɔ ɲɔgɔn ye. Mali silamadina ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ni kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo denfa a ɲinina a fɛ a ka dugawu don kɛ Bamakɔ bɛɛ lajɛlen la ɲɛnatigɛ ye ni o ye an ba kaja togola ye o tɛmɛnen kɔfɛ a ka dugawu kɛ Mali jamana bɛɛ lajɛlen ye karamɔgɔ Haidara yi wasa don sigida alimami na o ka dugawu don kɛ ale tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen ye baaraw sɔrɔla ka kunjɛ nin jogo in de la ni maakɔrɔw ka bonya ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ani kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo kadara kɔnɔ. Ka fatiya ta an nana k'i mina ko alimami bi yan o y'anw ka patron ye i bɛ micro di alimami ma ale ka fatiya ta Haidara nɔ. ka ala kulli shay'in qadir subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. O kɛnɛ in kan mɔgɔba caman sera ka yela sɔrɔ ka fara an ka jamanakuntigi ani kɛnɛ den fa kan an ka jɛ an k'o lajɛ. Bonya in zɛbɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ani kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo denfa Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a ye wale ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma bonya min dara k'ale sɛgɛrɛ ka kɛ kalo in denfa ye kunnawolo ko don o tɛmɛnen kɔfɛ bonya min dara ka sɛgɛrɛ ani seko kɛ jamanadenw ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ani kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo kadara kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ka ɲɛsin mɔgɔw ma dalimasama nɔgɔya kɛ minnu ye an ka jamana kɔnɔ barisabu ka da ka karamɔgɔ Haidara ka fɔ la silamaya ka fɔlen dɔ de don ɲɔgɔn dɛmɛ kalo yɛrɛ ka bɔ yen ɲɔgɔn dɛmɛ yɛrɛ de kan ka kɛ silamaya yɛrɛ taala ye. Ouais, bon vraiment nisɔndiya dan don parce que ala ye nin de fɔ minnu ye denmisɛnw ye olu ka kɔrɔbalenw bonya ayiwa n'o kɛra ala bɛ hinɛ an na bon ni président nana u ye ne min kɛ parrain ye ka da ka na muso min ka kɔrɔ bɛɛ ye min dɔnnen don ka n'o fo a ti foyi yira an na ala ka hɛrɛ natɔ kɔ jamana kɔnɔ ni ala sɔnna. An bɛ dugawu kɛ jamana ye ala ka lafiya ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ ala ka si di ala ka kɛnɛyaw di ala ka bɛn don jamana kɔnɔ. Minisiri min ɲɛsinnen don ɲɔgɔn dɛmɛ ma ale ye kuma ta k'a jira k'a fɔ nin kalo in kan ka kɛ badada hadadaden ye o de bɛ danfara don Mali ni jamana caman ni ɲɔgɔn cɛ. An bɔra ka baara min kɛ sisan an bɛ mois de la solidarité kɔnɔ n'an b'a fɔ o ma ko ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ani den kɛrɛfɛli o kɛlɛli kalo an b'o kalo de kɔnɔ o kalo in dabɔra mun de kama hinɛ ni makari ka taa mɔgɔw ye mɔgɔ minnu fanga ka dɔgɔ maakɔrɔbaw b'o la denmisɛnninw b'o la banabagatɔw b'o la lujuratɔw b'o la mɔgɔ o mɔgɔ n'a mago bɛ mɔgɔninfin ɲɔgɔn ka dɛmɛ la an bɛ kalo kelen kɛ ka dɛmɛ ni dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin o mɔgɔ ninnu de ma ni kalo kelen kɔnɔ ayiwa a bɛ kurubu tigɛ ni mun ye a bɛ kɛ ni maakɔrɔba bonya ye ani maakɔrɔba fo san o san an ka jamana ɲɛmɔgɔ ale bɛ na ka na mɔgɔ min ka kɔrɔ ni mɔgɔ bɛɛ ye jamana in kɔnɔ an ka Bamakɔ kɔnɔ yan mɔgɔ min ka kɔrɔ ni mɔgɔ bɛɛ ye jamana ɲɛmɔgɔ bɛ na ka na fo a sigiyɔrɔ la ka na bonyamasigi ka ye ala ye an garisɛgɛ kɛ an ka musokɔrɔba in de la Kaja Togo la n'ale sisan bɛ san 127 la donc président nana bi ka na bonyamasigi kɛ bi mɔgɔkɔrɔbaw olu de bɛ se ka sira ɲuman bila an kɔrɔ ka na dugawu ɲini k'a ye yaasa a k'an dɛmɛ jamana a ka se ka taa ɲɛ mɔgɔkɔrɔba bonya min bɛ kɛ jamana kɔnɔ a b'o de yira sisan jamanadenw na jamanadenw fana k'a dɔn k'a fɔ président jamanakuntigi yɛrɛ bɔra ka min kɛ jamanaden bɛɛ kan k'o de kɛ maakɔrɔba ni bonya ka kan maakɔrɔba ni dɛmɛ ka kan. Bamakɔ marabolo gouverneur ale fana y'a jira a ka dantigɛliw la k'a fɔ nin hakilina ninnu bɛ kɛ sababu ye ka tin de don denmisɛnninya ni maakɔrɔbaya ni ɲɔgɔn cɛ wali kelen dakurunya kelen denmisɛn minnu bɛ se ka nin kɛtɔ ye bi a bɛ kɛ misali ye u bolo u ka lamɔ ni ɲɔgɔn dɛmɛ ye fo ka taa se u sini mɔ. Nisɔndiyalen don nin na a diyara n ye parce que jamanakuntigi kɛ nin visite a b'a jira k'a fɔ an ka jamana ma ka danbekɔrɔ bila ka maakɔrɔw bonya donc nin b'a jira k'a fɔ halisa barika b'an ka jamana na donc n b'a ɲini jamanaden bɛɛ ka nin lajɛ an k'an ka maakɔrɔw bonya minnu b'a ɲɛ kɔrɔ la an k'olu bonya pour que an ka jamana bɛ se ka lafiya. An bɛ jɛ ka dugawu don kɛ yarabiyama san 2018 ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ala k'o jira an na o k'a sɔrɔ fana an ba Kaja Togo la min ni a si bɛ san 100 ani san 20 ani san 7 na bi o k'a sɔrɔ balo la an n'a ka jɛ k'a ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ.
o de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye dɔgɔkun kɔnɔna na k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadaliw la aw k'an bɛn